OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. An balima actuel media jabalan filɛbagaw bisimila ka dogo kun kibaru kɛnɛ kan bakuruba minnu b'an bolo olu filɛ nin so minnu bɛ jɔ ni biriki bilen ye olu bɛ ka sanga sɔrɔ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛna jɛ ka kuma o kan bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ an bɛna kuma Yunusu Ture kan n'ale kɛra gouvernement ɲɛmɔgɔ ye Alpha Umaru Konare ka fanga kɔnɔna na a tilala ka kɛ Mali Assemblée ɲɛmɔgɔ ye ka daminɛ san 2012 ka taa bila san 2014 waatiw la ala y'ale ka kalifa minɛ la tɛnɛ don octobre kalo tile 17 ka si to san 81 na parikaw fɛ bisimila ko kura ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ina fɔ an kun y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na BTC ale bɛ dilan ni bɔgɔ de ale ye biriki kabini san 2019 waati biriki minnu b'an fɛ yan cakɛda dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Terre Sahel alu ka baara ɲɛsinlen don ni biriki in dilanni de ma danfara b'a ni siman biriki cɛ walasa ka faamuyali sɔrɔ ni biriki bilenni kan an ka janga ɲɛmada Abdulaye Mayiga ka sɔrɔlenw fɛ biriki bilenni ka ɲi kojugu nafa caman de b'a la a bɛ waatinin bɔ biriki suguya dɔw bɛ ka dilan Mali la yan Terre Sahel fɛ n'a tɔgɔ ye BTC a biriki bɛ dilan bɔgɔ bilenni ni siman ɲagaminen de a dilan kun de ye walasa mɔgɔw ka birikiw sɔrɔ minnu bɛ siman birikiw jɔyɔrɔ fa k'a sɔrɔ o dilanlen don ni bɔgɔ de bon ne ye n ka kalan kɛ tubabu jamana la mun ye Angleterre ye o kalan in kɔnɔna la n bɔra ko caman kalama quoi i n'a fɔ matériel qualité mun kan ka so qualité dilan jamana qualité kɔnɔna la quoi par exemple n'i taara Angleterre la i b'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ ni biriki bilenni ye mais u bɛ baara kɛ ni siman fana ye quoi donc Mali la après ne y'o kalan mun kɛ n nana faamuya k'a fɔ an kan ka baara kɛ ni matériel mun ye o ye biriki bilenni ye quoi an kɔni ye baara in daminɛ tuma min na yɛrɛ o y'a sɔrɔ an bɛ essayement na yɛrɛ 2019 dɔw nana an fɛ a tun b'a fɛ ka so caman jɔ n'a ye quoi donc baara yɛrɛ ma daminɛ kosɛbɛ mɔgɔw tun intéressé a la quoi kosɛbɛ fo ka se sisan ma an tun y'a daminɛ ni machine fitinin ye mais tellement mɔgɔw intéressé b'a la baara yɛrɛ nana ka bonya nka kɛ fo ni niveau ye quoi o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw b'a fɛ et puis mɔgɔw b'a kɔ donc hali sisan an bɛ ka pousser pour que mɔgɔw ka don a la mɔgɔw ka bɔ a kalama kosɛbɛ quoi maa dɔw b'a yira n na danfara min bɛ nin biriki bilenni ni biriki tɔ ni ɲɔgɔn cɛ nafa fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ min c'est des briques écologiques écologique yɛrɛ kɔrɔ ye min ça sauvegarde l'environnement c'est-à-dire biriki min don a nafa ka bon ka tɛmɛ an ka siman biriki ninnu kan quoi pollution ko t'a la donc a nafa fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ min ye k'a lase maliyɛnw ma o de ye n'i y'i ka so jɔ n'a ye i ka so tɛ kalaya o de y'a nafa fɔlɔfɔlɔ ye a nafa filanan ye mun ye so jɔkuma i bɛ dépense minnu don a la n'i bɛ ka siman biriki jɔ n'i bɛ ka so jɔ ni siman biriki ye ani nin ale coût ka dɔgɔ ni siman ta ye quoi parce que ale jɔli ka teli et en plus i mago tɛ main d'œuvre ba la donc o y'a nafa dɔ ye quoi et puis a nafa sabanan fɛnɛ ye mun ye a bɛ dilan ni mun ye c'est-à-dire a mago bɛ 10% à 15% à 5% de ciment dɔrɔn de la donc a tɔ bɛɛ ye cɛncɛn ni argile ye olu matériel min bɛ sɔrɔ an fɛ yen c'est accessible à tous quoi donc a sɔrɔli ka nɔgɔn o y'a nafa dɔ ye quoi donc min ye siman gɛlɛya ni fɛnw ye hali ni gɛlɛya nana siman na tant que an bɛ BTC la a gɛlɛya tɛ se ka jɔ an kan kosɛbɛ biriki bilenni ka ɲi kojugu nafa caman de b'a la yan sisan fɔlɔfɔlɔ la mɔgɔw tun b'a fɔ ko non ko n'i bɛ taa biriki bilenni kɔrɔ k'i bɛ sa sɛgɛn na ko fɛn ɲɛnama tɛ mɔgɔw tun b'a faamu sisan faamuyaliw commencera ka na an fɛ yen et puis fɔlɔfɔlɔ la biriki bilenni minnu tun b'an bolo yan olu tun bɛ jeni de sisan biriki bilenni kura minnu bɛ yen a tɛ jeni a bɛ gosi don min na a bɛ ja o don 10 jours 15 jours après i b'a ta ka baara kɛ n'a ye biriki bilenni nafa caman b'a la nafa fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'i ye biriki bilenni kɛ ka so jɔ a so jɔli ka teli siman caman tɛ don a la ji caman tɛ don a la a nafa filanan ye mun ye n'i ye biriki bilenni so ta ka siman so ta n'i ye température ta kɔfɛ a différence ni biriki bilenni ni siman so cɛ ani kɔnɔna la mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ 10 à 15 degré bɔ pour que k'a f'i ye biriki bilenni so yɛrɛ bɛ sumaya ka tɛmɛ siman so kan
et puis a so fana a solide no parce que biriki bilenin kelen yɛrɛ bɔgɔ bilenin ani ji de b'a la biriki bɛ sumaya a ka girin et puis funteni dɔw bɛ ni funteni bɛ kɛrɛma funteni bɛ to kɛrɛma ni sumaya min fana bɛ kɔnɔna la o tɛ bɔ ka taa kɛrɛmala la donc c'est un mur vraiment c'est un très isolant de don t'a dɔn i b'a fɔ bamanankan na cogo min na a bɛ tile kunbɛn a bɛ sumaya fana kana kɔnɔna la quoi. N'a fɔra biriki bilenin mɔgɔw b'a miiri k'a bɛ dilan ni bɔgɔ gansan de ye quoi bɔgɔ gansan tɛ cɛncɛn bɛ k'a la siman bɛ k'a la pour que a ka se ka résistance caman sɔrɔ pour que a ka se ka mɛn nka kɛ i n'a fɔ siman biriki ye quoi donc o cɛncɛn ni siman mun bɛ k'a la o de bɛ kɛ sababu ye ka kɛ biriki ɲɛnama ye quoi. Ka kɛ ni biriki ninnu nafa ye o diyara maa minnu ye u bɛ wele bila jamanadenw ma ani jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u k'u don ba la. Sisan kɔni an bɛɛ b'a dɔn maliyɛn ka a yɛrɛ don fɛn kura la a ma nɔgɔ mais il faut k'an ka essayer k'a lajɛ. Parce que brique terre compressée, je sais pas, ça date pas d'aujourd'hui. Bicoté quoi, amena depuis un set trouvé so journée, so 100 km flas 100 km duru, il va journée à tebi. Donc voilà, il faut qu'on a essayé parce qu'en a fait nyasi en redema. Parce que avec les changements climatiques, on m'a revenu journée. Donnant nataw la un projet de boloda, mais on a phase de concrétisation de marono. Ou à phase d'exécution. Projet caman bɛ yan i b'a dɔn sisan an fɛ yan so caman bɛ jɔ sisan maison sociaux ninnu o logement sociaux ninnu caman bɛ jɔ an fan fɛ yan sisan donc anw yɛrɛ ye projet dɔw boloda mais Mali ko yɛrɛ gɛlɛyalen nin san kelen san fila in kɔnɔ a ye ko caman sumaya sinon n'o ko nɔgɔyara sisan an bɛna projet caman daminɛ ni biriki bilenni ye an kan ka yɔrɔ dɔw jɔ n'a ye an ka usine yɛrɛ fana kan ka bonya an bɛna o jɔ Banankɔrɔni an bɛna o jɔ ni biriki bilenni ye a fan caman bɛ kɛ ni biriki bilenni ye quoi. An bɛ ka baara mun kɛ c'est vrai an bɛ ka baara kɛ mais nin baara in yɛrɛ a tɛ se ka bonya cogoya dɔ la ni Mali gouvernement man dɛmɛ yɛrɛ quoi i n'a fɔ vraiment an mago bɛ marché la pour que an ka se ka lancer ka yira mɔgɔw la oui c'est possible matériel qualité dɔ bɛ mun bɛ se ka so jɔ mun ni ciment fana tɛ kelen ye quoi donc n'o kɛra sisan i b'a ye mɔgɔ caman bɛ don a la quoi ni gouvernement kɔni sera ka dɛmɛ. An bɛ don min na i ko sisan maa caman de bɛ k'u ka so jɔliw daminɛ ni biriki bilenni ye wa hali n'a ma cari kosɛbɛ i n'a fɔ siman biriki don nataw la a bɛ se ka sanga sɔrɔ kosɛbɛ ka d'a kan a sɔngɔ ka nɔgɔn ka tɛmɛ siman biriki kan. An bɛ waati min na komi sisan susun bɔlen don kosɛbɛ a carilen don faba kɔnɔna fan bɛɛ de fɛ yiridenw don a ka di kosɛbɛ wa nafaba de b'a la mɔgɔ farikolo ma walasa ka faamuyali sɔrɔ sunsunko la an ka janga ɲɛmada nana Kadija Kone ka ɲininiw ma. An bɛ wagati min na i ko sisan kare kɔnɔnaw sirabadaw bɛ falen no sunsun feerelaw la sunsun ye wagati yiriden min jɔyɔrɔ ka bon an ka dumuni tabaliw kan wa a bɛ sɛnɛ diɲɛ fan caman fɛ Mali la a bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na i n'a fɔ Kulukɔrɔ Kolokani Bagineda a ka ja a bɛ sɔrɔ an ka duw fana caman kɔnɔ wa a feerelikɛlaw kɔntannen don n'a feereli ye ka da wagati ko kan barisa sunsun bɛ se ka feere ka sɔrɔ fosi ma k'a la k'a mɔ n'o b'a farafasiya ka bɔ yiriden tɔw la. Gɛlɛya foyi tɛ sunsunko la gɛlɛya min bɛ se ka sɔrɔ la fɔ n'aw yɛrɛ taara baga ma ka kɔgɔbali kari n'o tɛ n'aw ma baga ma ka kɔgɔbali kari ni ale tɛ sɔn karibi n'a mɔna an tɛ k'a la foyi tɛ k'a la angɛrɛ tɛ k'a la ale kɔni ye yiri min ale tɛ produit foyi fɛ i b'a kari dɔrɔn k'a kɛ segi kɔnɔ i bɛ ji k'a kan dɔrɔn sɔgɔma ni wula ji de b'a mɔ ji sumalen dɔrɔn o y'a kɔgɔli bon n'a kɔni ma kɔgɔ parce que mɔna foyi tɛ k'a kan n'a ma kɔgɔ dɔrɔn a bɛɛ bɛ ja o dɔrɔn de y'a la perdi yɔrɔ ye n'o tɛ n'a ma ja n'a mɔna i dɔ sɔrɔ a caman na dɔgɔman kɔnɔ a kɔni bɛ san ka bɔ i kun u bɛ na n'a ye segu kɔnɔ an b'a kɔntɛ segu cogoya tɛ kelen dɛ i bɛ se ka segi dɔw kɔntɛ 4,000 bɛ se ka bɔ dɔw kɔnɔ 5,000 bɛ bɔ dɔw kɔnɔ 6,000 bɛ bɔ dɔw kɔnɔ 10,000 bɛ bɔ dɔw kɔnɔ 7,000 bɛ bɔ dɔw kɔnɔ segu ka bon ni ɲɔgɔn ye alhamdulilayi n bɛ ala tanu ne kɔni ka yiriden baara in b'a la tanu baara bɛɛ ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na n m'o de f'i ye n ko ni min nana n'a kɔgɔbali min nana o de bɛ se ka k'a la gɛlɛya ye n'o tɛ kɔni mana kɛ cogo cogo i b'i da dumuni sɔrɔ a la i bɛ musakaninw sɔrɔ a la. Ni sunsun feerelila ye n'ale bɛ yaala ka sunsun feere b'a da don a ka tile sɔrɔ la. Ne bɛ kumaba ta 700 ka misɛnmanin ta 740 min bɛ ta 740 m'o feere 20,000 700 ta m'o feere 40 ni wagati kɔni a bɛ san mɛ wagati dɔ bɛ na a tɛ san dagin ta don kuma dɔ ne bɛ 7,000 la feere tile kɔnɔ kuma dɔ ne bɛ hali 5,000 feere tile kɔnɔ a ka di mɔgɔ ye a bɛ sɛgɛn yɛrɛ. Dɔw bolo sunsun dunni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka adamadenya la.
sunsun ka di ne sɔgɔmada la ne kelen den tan ni wɔɔrɔ ka dun hali ma dala ka dun den tan ni ɲɔgɔn den tan n'o de dun sɔgɔmada la hali ma dala ka dun depuis n y'a dun fara ko sisan n bɛ ji dɔrɔn de kan ne yɛrɛ bolo sisan nafa min bɛ sunsun na a tɛ den caman na dɛ parce que bu b'a la ka ci sisan sunsun a kɔni a ka di ne a wa nafa b'a la parce que n'i y'a dun a bɛ komi i ye kafe ni buru don sɔgɔmada fɛ o b'i fa cogoya min na sunsun b'i fa ten pewu o dɔw fana ko k'a buru fana ye fura ye mais n kɔni ma fɛn k'o la n kɔni b'a den dɔn. hali n'o y'a sɔrɔ sunsun bɔlen don ni k'a sugandi dɔw fana b'a yira an na k'olu jɔrɔlen don feereli la. degunba de bɛ ne kan parce que dɛsɛ de bɛ ne bila gudɔrɔn da fɛ feere la parce que an bɛ taa feerefɛn ta kuma dɔ a wari bɛ bɔ kuma dɔ a wari tɛ bɔ hali sisan sisan ne sigilen bɛ kasi la n ka feerefɛn nɔfɛ parce que a tiɲɛnen don bon sanni ka suma nin wagati in na sanni ka suma n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ la sanni tun bɛ kɛ feerebaga cayara o ye kelen ye feerefɛn da ka gɛlɛn ni feerefɛn da ka gɛlɛn i tɛ se k'a fɔ i b'a feere prix dɔ la mais ni feerefɛn da ka nɔgɔ i yɛrɛ b'a nɔgɔya a bɛ ban joona bɛɛ b'i ta nafa sɔrɔ tuma dɔ la mairie mɔgɔ bɛ na an kama an yɛrɛ tɛ se k'an ka baara kɛ olu bolo yɛrɛ tuma dɔ parce que u b'an ka minɛnw cɛ n'u y'an ka minɛnw cɛ u bɛ taa n'a ye waraba fila so la u b'a fɔ k'an sigiyɔrɔ tɛ gudɔrɔn da ye bon tiɲɛ yɛrɛ la ni an yɛrɛ sigilen gudɔrɔn da la dɛsɛ de don n'o tɛ n'i y'an yɛrɛ ka yɔrɔ d'an ma sisan nɔ an bɛ se ka baara kɛ o yɔrɔ la ka gudɔrɔn da bila dɛsɛ de b'an bila an bɛ baara kɛ gudɔrɔn da la. a kanunen don ka da ja a n'a kɛcogoya kan sunsun nafa ka bon an farikolo ma kosɛbɛ i n'a fɔ hakili kunda fo ka taa se an ka dumuniw yɛlɛmali ma o hukumu kɔnɔ a feerelibaga caman bɛ ka nafa sɔrɔ a feereli la an bɛ wagati min na i ko sisan barisa a bɔlen i ko da kɔnɔ ɲi. An damama ka wele sera Yunusu Ture ma octobre kalo tile 17 san 2022 parikaw fɛ yen nɔ bana kuntagala jan kɔfɛ Yunusu Ture ale tun ye premier ministre Alpha Umaru Kunare ka fanga kɔnɔna na a tilala ka kɛ URD ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ min kun don a jɔda kun ka bon kosɛbɛ politique ko ta bunakun kan ka jamana kɔnɔ Aminata Igre Kulubali ale bɛ kuma ye a ka ɲɛnamaya kan. I n'a fɔ an ka zana dɔ b'a fɔ an ɲɛna cogoya min na saya ye dugutaga ye an bɛ sigilen bɛ ka min kɔnɔ dɛnɛdɛ sɔgɔmada fɛ octobre kalo tile 17 san 2022 Yunusu Ture n'ale bangena san 1941 ɲɔdugu ɲafunke mara la ala ye ale ka kalifa minɛ a la k'a si san to san 81 na Paris. Nin cɛ kɔfɛlen kɛla premier ministre ye an ka jamana kɔnɔ Alpha Umaru Kunare ka fanga wagatiw la. An ka jamana bɛrɛbɛrɛtɔn bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko IRD ale tun bɛ o sigibaga fɔlɔw fɛ wa a fana tun ye o bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmɔgɔ ye. Yunusu Ture tun ye an ka député bulon premier vice président ye san 2007 wagatiw la. Ka kɛ ni fanga dafiri min kɛla an ka jamana kɔnɔ san 2012 wagatiw la a kɛla député bulon ɲɛmɔgɔ ye. Nin cɛ kɔfɛlen y'a ka kalan daminɛ Ɲafunge a ye waatini kɛ école normale de Katibugu fana na yen nɔ a ye politiki baaraw kanu a ka histoire karamɔgɔ nɔfɛ o wagati la a n'a tɔɲɔgɔnw ye tagama kɛ ka bɔ Katibugu ka taa Kulukoro min na u b'a yira k'a fɔ k'olu bɛ Patrice Lumumba ka saya juguya la n'ale tun ye Congo premier ministre ye o wagati la a ye waati kɛ lycée Askia Mohamed la yani a ka taa Abidjan san 1963 a ye waatini kɛ lycée Askia Mohamed la sani a ka taa Abidjan san 1963 ka taa ka sanfɛ kalanko baaraw la a bɔlen Abidjan a y'a kunda Dakar kan yen nɔ a bɛ taga sɔrɔ sirada kalanw kɛ Mali lakɔlidenw ka tɔnba mun tun bɛ Dakar a tun ye o ɲɛmɔgɔ ye o wagati ninnu na o de y'a to a ye baaraw boloda o wagati ninnu na min na a b'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛ ni Kwame Nkrumah ka fanga dafirili ye o wagati kɔfɛlen na ka fara o kan ni cɛ kɔfɛlen sɛnɛgɛ kun ka di a ye jɔnjɔn sɔrɔ boli la Yunusu Ture kɛra Mali waribonba ɲɛmɔgɔ ye yani a ka taa baara kɛ BCEAO la ale tun ye mɔgɔ dogolen ye politiki ko ta fanfɛ an ka jamana kɔnɔ o de la a kelen k'i sɛgɛnla fiɲɛ bɔ a y'a ka ɲɛnamaya wagati dɔ kɛ sɛbɛnni na a y'o gafe tɔgɔ da l'enfant du lac de Takiti au Mali o gafe kɔfɛlen kɔnɔna la a bɛ a ka denmisɛnniya ko fo ka taa se a ka ekɔlidenya ko a n'a ka baara ko ɲɛfɔ hali n'a sɔrɔ ni cɛ kofɔlen kun ti politiki ko la tuguni an ka jamana kɔnɔ a kun bɛ a tɔw dɛmɛ jamanajɔ ko ta fanfɛ a fatula ka muso kelen den caman
a n'a baara ɲɔgɔn caman de dusuma kasilen to ala ka hinɛ Yunus Ture la. Nin ye Mali kɔnɔna kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni waati selen minnu bɛ las'an ma teliya la Fatumata Darame fɛ. Lasiri dɔ fɛ arabadon octobre kalo tile 18 san 2022 polisiw ka jɛkulu ni u bɛ wele synergie des syndicats de la police nationale olu ye u ka dusuman kasi yira ka kɛɲɛ ni jamana sariya sunkura minnu tun taara k'a sigi sen kan mun na u b'a fɔ ko polisiw bɛna jate jamana kɛlɛkɛcɛw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni labɛnnen don ka fara cɛmancɛ fɛnw ɲɛmaw kan ka se ka jamana sariya sunbaw k'olu lawaleya ni o tɛna kɛ polisiw ka farali kɛlɛkɛcɛw kan k'olu t'u yɛrɛ ye nin kumakan ninnu kɔnɔna na. Chadkaw fɛ maa caman fatura jamana sigida la ka kɛɲɛ ni jamanadenw ka bɔliba min kɛra alamisadon octobre kalo tile 20 san 2022 mun na u y'a laɲini k'a fɔ k'u ka dan siri cɛmancɛ fanga na kalo 18 Idris Deby ka fatuli kɔfɛ kunnafonidila maa kelen ale ni dɔnkilidala dɔɔninba dɔ olu fatura ni maa kofɔlen ninnu ye tasuma bila cɛmancɛ fanga marabolo ka parti dagayɔrɔ la. Angleterre jamana kɔnɔ alamisadon octobre kalo tile 20 san 2022 Angleterre marabolo ɲɛmaya yira k'a fɔ k'a bɛna baara bila kɛ ka kɛɲɛ ni jamana sɔrɔ dɔgɔyali ye ka bɛn n'ale ka wagati ye. Farikolo ɲɛnajɛ Karim Benzema ni ale bɛ dolanci Real Madrid ɲɛfɛ yan fan fɛ ye dolancilaw ka jɔnjɔn sɔrɔ a kɛra Faransi ma duruna min ye jɔnjɔn in sɔrɔ Zinedine Zidane kɔfɛ san 1998. Kunnafoni ta nasira la ni ne bɛ dansigi bi dɔgɔkun kibaruya la mun labɛn Actuel Media ɲɛmaayaso fɛ k'a lase aw ma ka sanga ni nin waati ye ani cɛw ka ɲɛmadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.